Asilamɛw, n'a diyara Ala ye, Naamu. Bi su in na, a bɛn le 2 Naamu. 12e mois 2016, Tiɲɛ. Nanzara kalo tile 2nan, Naamu. a kalo 12nan, san 2016. Siga t'a la. An bɛ Ɲamana. Naamu. A yɔrɔ jumɛn don? Mais yɔrɔ wɛrɛ tɛ a Ɲamana, Ɲamana ka ca o. Ɲamana ka bon dɔɔnin o. Ɲamana dugukɔrɔ. Aha, Ɲamana dugukɔrɔ. Naamu. Ayiwa, Ɲamana dugukɔrɔ la, an nana an ɲɛ da Ba Jaginɛ, Naamu. a n'a balimaw, a n'a teriw, Tiɲɛ. a n'a jɛɲɔgɔnw kan. Wallahi. A balimakɛ Ali Sangare a n'a taamaɲɔgɔnw Naamu. ka na foli k'a la. Sangare. Ali bi sa a kanuba de nɔfɛ. Wallahi. A n'a bɛ kuluwo la. Ali Sangare mago tɛ waritigi la. Ayi. Ali Sangare mago tɛ dɔnnibaa la. Ali Sangare mago tɛ mori la. Ayi. Ali Sangare mago tɛ faama la. Ayi. Nka Ali Sangare mago bɛ Ala kanubaa la. Sangare. O ye jɔnni ye? Ayiwa. Ali Sangare ye kulo 400 boli Naamu. maa kelen nɔfɛ, ko sabula ko a ye Ali kanu wajuli nɔfɛ. Tiɲɛ. Kulo 400. Ayiwa. Ka taa fɛ yen ka bɔ ma 20 sɔrɔ Ala jati kama. Ali Sangare ye kulo 200 boli Naamu. ka taa tile 7 kɛ kɔngɔ na. O kɛra. A ti balo foyi la fo n'a kɛra marabatigɛ ye. Wallahi. A kanubaw nɔfɛ. Sangare. Sangare. Anw bɛ sa an kanubaw nɔfɛ. Wallahi. Sabu mɔgɔ o mɔgɔ b'anw kanu, i b'anw kanu Ala ko de la. Tiɲɛ. An tɛ waritigi ye, an tɛ faama ye, an tɛ mori ye. Ayiwa. Mais an ye wajulikɛla de ye Ala ka diinɛ sira kan, an y'a dɔn. Siga t'a la. Wa an bɛ se k'a fɔ an sɛmɛnen kɔ an ka Ala la. Tiɲɛ. Mɔgɔ min mana k'an fɛ o kan, an bɛ sa o nɔfɛ. Wallahi. An balimakɛ Naamu. Ba Jaginɛ, Naamu. a y'an kanu Ala jati kama. Sangare. Wa a kɛra an fɛ. Naamu. A n'a kanubaw, a n'a dɛmɛbaw, Naamu. u y'an kanu. Tiɲɛ. Wa o kɛra an fɛ. Ayiwa. O tuma Ale bɛ ninnu nɔfɛ dɛ. Wa Ale bɛ sa o nɔfɛ. Sabu u ye tiɲɛtigi kanu tiɲɛ nɔfɛ. Naamu. Ka tiɲɛtigi kanu tiɲɛ kama. Tiɲɛ. Ka tugu tiɲɛtigi la ni tiɲɛ ye. Wallahi. Aa, diɲɛlatigɛ ye maa 2 de ye. Naamu. N'i ko i b'a ɲa, o ye maa 1 ye. Ayiwa. Minnu b'a ɲa ne fɛ, u bɛ fara i kan k'i dɛmɛ a ka ɲɛ. Siga t'a la. Maa 2nan ye, n'i ko i b'a tiɲɛ, o ye tiɲɛnikɛla de ye. Naamu. N'i ko i b'a tiɲɛ, minnu bɛ fɛ k'a tiɲɛ, u bɛ fara i kan k'a tiɲɛ. Tiɲɛ. Ali Sangare ko k'a bɛ diɲɛ dilan. Wallahi. Minnu bɛ fɛ diɲɛ ka dilan, kaburu ka dilan, olu bɛ k'a dɛmɛ. Tiɲɛ. An nana an ɲɛ da a kan bi. O kɛra. Ala kira ko sallallahu ta'ala wa sallim. Salim. Mɔgɔ min bɔra i ka so Ala jati kama, Naamu. ka n'i balima silamɛ fo Ala jati kama, wariko tɛ, musoko tɛ, affaire kɔrɔ tɛ, k'o baraji ka bon ni hiji 100 minɛni ye. Sangare. A baraji. Ne hakili la, an nana ye Ala ko de la. Wallahi. An ma na musoko la yan, an ma na Ayi. wariko la yan, an nana Ala de kama. Wallahi. O tuma k'o baraji ka bon ni hiji 100 minɛni. Tiɲɛ. Ala jati kama d'an ma. Siga t'a la. Wa Ala kira ko sallallahu ta'ala wa sallim. Salim. A ko mɔgɔ minnu ɲɔgɔn kanu diɲɛ na Ala kama, lahara tile tɛ jɔ olu kunkolo kan. Wallahi. A ye ɲɔgɔn kanu ye Ala kama. O kɛra. Bawadi a baraji. Wa Ala kira ko sallallahu ta'ala wa sallim. Naamu. A ko denmisɛnnin minnu sera k'u to denmisɛnya la, ka Ala bato ni tiɲɛ ye, ko olu de bɛ jɔ Ala ka lawurisi suma na lahara jɔ don. Wallahi. Dun m'an jala min ye cɛkɔrɔba ye. O tɛ yan. Ala kira ko sallallahu ta'ala wa sallim. Naamu. A ko mɔgɔ minnu walejugu fɛrɛla n'a banna la Ala kama, ko lahara gɛlɛya, lahara tɔɔrɔ, o tɛ bɔ a kalama. Tiɲɛ. Anw jɔn ni walejugu bɛ fɛrɛ k'an b'o kɛ, Ayiwa. an b'a to Ala kama. Wallahi. Sangare. Sangare. O tuma n'a ko a ye jeune ye, Naamu. jeunes tɛ se foyi la, anw tɛ se min na. Ayi. N'u k'u bɛ jɛnɛya kɛ, u tɛ se jɛnɛya fan si la, an tɛ se min na. Wallahi. Mais anw y'a dabila ka mɔgɔw wele k'u k'a dabila. Tiɲɛ. Ni cɛkɔrɔbaw y'u sigi yan k'a fɔ an k'an jogo ɲɛ. Naamu. Tuma dɔ la i b'i tɛgɛ fili a ma ko a bɛ sɔrɔ ale y'a tile kɛ. Wallahi. A dɛsɛlen nana wajuli kɛ. Ayiwa. Mais se b'an ye ka jɛnɛya kɛ, se b'an ye ka dɔrɔgu min, se b'an ye ka mɔgɔw faga, se b'an ye ka nkalon tigɛ, se b'an ye ka ko bɛɛ kɛ, an y'a bɛɛ dabila Ala kama. Bawadi a baraji. Sangare. Denmisɛnw tɛ se foyi la, an tɛ se min na. Ayi. N'a y'a sɔrɔ ko an ka kuru la, u b'a fɔ ko musow t'a fɛ min kɛ k'a bɛ ka nin kɛ tan. Wallahi. N'an ye nin fɔlɔ kɛ nin bɔ ka bila, musow bɛ girin an nɔfɛ cogo min, u bɛ girin an nɔfɛ o kelen. Siga t'a la. Mais an y'a dabila k'a haramuya an yɛrɛ kan. Sabu Ala ko la takrabu zina. Jɛnɛ ye haramu ye, a kana gɛrɛ a la. Wallahi. Bawadi a baraji. O tuma n'i y'an ye sagajigi kunkolo sulilen, Naamu. a bɛ kan ka taama tu fɛ. Ayiwa. A bɛ sira dɔn kojugu. Siga t'a la. Sangare. A bɛ sira dɔn kojugu. Sira dɔn maloya tɛ. Wallahi n'i y'anw ye nin fini ninnu na, k'an sigi nin moto kɔrɔnin ninnu kan ka boli an nɔfɛ, an ɲɛ bɛ fɛn dɔ la. Wallahi. Sangare. Sangare. An ɲɛ bɛ min na kaburu dɔ bi. Ayiwa. N'o tɛ, Naamu. n'an bɛ diɲɛ ɲini, n'an b'a sɔrɔ an ye diɲɛ sɔrɔ sa. Siga t'a la. Nka an bɛ ka Ala de ɲini. Naamu. Wa Ala ɲini bɛ tɔɔrɔ, Aha. Ala ɲini bɛ sɛgɛn. Tiɲɛ. Mais anw wasolen don n'an ka Ala ɲini ye. Walahi. Sabu an kɔ tɛnkun don Ala la. Siga An ye t'a la. min don an y'o dɔn, wa an ye min don an y'o fɔ. Sangare. Belebele. Anw ni moriw tɛ kelen ye dɛ. Ayi. Ayi, an tɛ ne si feere, an tɛ wusulan feere. An ye min don an b'o de fɔ. Walahi. K'an kɔ don. Ayiwa. O tuma n'i y'an kanu o k'aw don, n'i m'an kanu min ka di o kɛ. Siga t'a la. An pɛrɛlen don ni saya ni heure ni minute ni seconde fɛ. Hali Sangare. sigilen bi yan, n ka kasange bɛ n kan na yan. Walahi. Belebele. Ni n sera yɔrɔ min, u b'a don yen. Tiɲɛ. Ale ni maa tɔw tɛ kelen ye. Ayi. Fitiriwale ye kafiri ye. Walahi. Ale pɛrɛlen don ka sa Ala nɔfɛ heure ni minute ni seconde ni tiercé, Ala ka diinɛ tiɲɛ kama. Tiɲɛ. Wa Ala ka diinɛ tiɲɛ tɛ bila faama ye, a tɛ bila waritigi ye, a tɛ bila mori ye. Ni min bɛ se min na o k'o kɛ. Ala ka tiɲɛ, ale y'a dɔn, a b'a fɔ. Sangare. Belebele. A sɛbɛnnen kɔ a ka la kɔni. Ayiwa. A tɛ mɔgɔ ɲini. O la n b'o fɔ toujours. Naamu. C'est à dire ne wasolen don. Siga t'a la. Mais min da de ka don dɔ kɔnɔ. Belebele. Morikɛ dɔ bɔra ne fɛ yen, a ko ne ma ko ne bɛ n ka ɲɛnamaya, ne bɛ ka n ka ɲɛnamaya tiɲɛ. Alahu Ko akbar. dɔnni min bɛ ne na, ne tun ye moriya kɛ, ko ɲama sɔrɔ ne fa bɛ ka wari ye. A y'o fɔ ne ye ka san 5 ɲɔgɔnna kɛ. Alahu. O kɔfɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ wajulikɛ kɛnɛ dɔ kan. Naamu. A ye ne tɛgɛ minɛ, a ko nɔgɔ k'i janto wajuli la dɛ. Sangare. A ko ale yɛrɛ tɛ dɔnni bɛrɛ kɛ, mais ko ale don ko ale hectare 5 sɔrɔ Bamakɔ quartier dɔ la yan. Alahu. A ko ne ko n bɛ moriya kɛ sisan, n bɛ fa bɛɛ kɛ wari ye. Han. A ko ne ka n dabila ko ka moriya kɛ sa. Ayiwa. N b'a dɔn u bɛ fɛ ka n ka wajuli tiɲɛ n bolo ka kɛ moriya ye. Walahi. Ne t'o kɛ. Sangare. Ne wajulikɛla de ye. Ayiwa. Mais o ko tɛmɛnen kɔ san 5 o kɔfɛ, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ dɔ kan wajulikɛyɔrɔ la. N y'a bara ci moriw cɛ la. N tilala ka n ka forokɛ ta k'a bila n kan na. Walahi. O kɛlen a ye ne tɛgɛ minɛ, a ko nɔgɔ k'i janto wajuli la. O n'o don ta ma kɛ kelen ye. Ale Sangare ni cɛ bɛrɛ tɛ kelen ye. Ayi. A bɛ moto kɔrɔnin na, moto yɛrɛ n'i ye i b'a fɔ ko maa hali so tɛ sɔn ka moto in ta. Ayiwa. Mais moto in ye ale Sangare halala de ye. Walahi. Maa si ka dɔrɔmɛ 20 t'a la, wajulu t'a la. Sangare. Belebele. Ne wɔsi don. Walahi. Ne kule don ni n yɛrɛ ye. Siga t'a la. Je suis fier de moi-même. Tiɲɛ. K'a fɔ ka taa an kamankun bɔ mobili dɔ la nkalon ni janfa kan. An ka silamɛya ma kala forokɛ don la. An ka silamɛya ma kala kɔlɔsi don na. An ka silamɛya ma kala tubabukan fɔ la. An ka silamɛya ma kala arabukan fɔ la. Wa a ma kala mobili kɔnɔ don na. Ayi. An ka kira min jogo ka ɲi ni diɲɛ bɛɛ, diɲɛ dara cɛ min kama, o y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ, hali o ma nɛgɛso sɔrɔ. Siga t'a la. Sangare. A bɔra ci kelen kelen. An ka moriw bɛ tɛlɛ ta la mobili nɔfɛ yan. Walahi. U ma Ala sɔrɔ, u ti lahara sɔrɔ, wa u ma diɲɛ sɔrɔ. Sangare. Dalilu t'u bolo, n'o tɛ mɔgɔ tɛ se k'i ba Ala la fiyewu ka tile 2 kɛ gɛlɛya la. N'o kɛra o kɔrɔ ko i ka fɛn bɛɛ fili. Alahu akbar. Mais an ka wajulikɛlaw fana dɛsɛra wajuli kɛli la Naamu. k'a tɔ kɛ ɲɔgɔn nɛni ye. O kɛra dɛ. N'i ye micro turulen dɔrɔn o kɔrɔ ko dɔ ka muso tigɛra o n'a mɛ o tigi nɛ. Belebele. N'i ye min ye arajo so la, o bɛ k'an ka fura publicité kɛ walima fɛn dɔ fɛ. Sangare. Mais ale bɛ taama Ala kama. Walahi. Ale bɛ boli a kanubaw nɔfɛ. Tiɲɛ. Su ni tile n nana ɲɛ d'a kan ka dugawu k'a ye. Ayiwa. Ka dugawu ɲini an fɛ fana. Sangare. An b'a ɲini Ala fɛ, an jɛra Ala kama cogo min na, Ala k'an fara ɲɔgɔn kan. Amina ya Rabbi. An b'a ɲini Ala fɛ, an bɛna ko fɛn o fɛn bɛ aw la ani an yɛrɛ la, Ala k'a kɛ su in na bonya kama, Ala k'a bɛɛ bila. Amina ya Rabbi. Musoko gɛlɛya ani denko gɛlɛya ani wariko gɛlɛya ni baarako gɛlɛya fɛn o fɛn b'a la, Ala k'a bɛɛ wuli. Amina. Ala k'a bɛɛ wuli. Amin. Kalanko gɛlɛya ani haminako wɛrɛ min bɛ, Ala k'a bɛɛ wuli. Amina. Farigan minnu ni ko wɛrɛ min bɛ, Ala k'a bɛɛ wuli. Amina. Ala n y'a ɲini fɛ k'a kɛ mawulu kalo kama, Ala k'a bɛɛ wuli. Amina. N y'a ɲini fɛ k'a kɛ kira ka kira kama, Ala k'a bɛɛ wuli. Amin. N y'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bonya kama, Ala k'a bɛɛ wuli. Amin. N'a y'a sɔrɔ k'aw nana yan Ala jate kama, k'o de sen jara bolo jara, Ala k'a ko kama, Ala k'an sago. Amina ya Rabbi. Sija ni kɛnɛ, Ala k'a d'an ma. Amin. Ɲɔgɔn ɲuman k'a d'an ma. Amin. Kira hɔrɔma kama. Amin. Sirifuw kama. Amin. Sigiyɔrɔ in yɛrɛ kama. Amin. Bijɛ Mustafa sallallahu ta'ala wa Salim. sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Atakbir. Allahu Akbar. Atakbir. Allahu Akbar. Summa takbir. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Sangare. Bawa de nin diyara n ye. Sangare. Dɔɔni. Fɛn o fɛn de don. Alhamdulillah, Ala k'an bɛn sababu ma. Amin. Ala k'a kɛ diinɛ sira ye. Amin. Ayiwa, Ala k'a kɛ diinɛ sira ye. Amin. Ala ko mali kɛnɛ lahi kɛnɛ Allah. Belebele. Ala ko n'a y'a kɛ ni Ala ye, ni Ala b'a kɛ. Walahi. Asilamɛ, an k'a dɔn diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ fu. Siga t'a la. Fɛn dɔ bɛ k'an mɛlɛ n'o ye saya ye. Saya. Ala ko Ayiwa. kul nafsin za'iqatul maut. Walahi. Tout amu goûtera la. Belebele. Ayiwa. N'o min ye. Namu. Kul man alayha fan. Siga t'a la. Sangare. Ko fɛn bɛɛ bɛ ban. Walahi. Ala ko kabakolo bɛ kari. Siga t'a la. Sangare. Tile ko bɛ ban, dolo ko bɛ ban, Walahi. kalo ko bɛ ban, sanji ko bɛ ban. Sangare. Dugukolo bɛ kari. Tiɲɛ. Kɔgɔji ko bɛ ban, baji ko bɛ ban, yiriw bɛ kari. Walahi. Kulujan bɛ wolo. Ala ko adamadenw bɛ sa ka ban. Tiɲɛ. Mɛlɛkɛw bɛ sa ka ban. Walahi. Jinɛw bɛ sa ka ban. Wɔkulɔw bɛ sa ka ban. Mɛnɛmɛnɛw bɛ sa, Ala ka danfɛn bɛɛ bɛ sa, saya yɛrɛ de bɛ sa ka ban. Aa dɔnnibaga. A don dɔ bɛ yen dɛ silamɛ. Bɔra ci kelen ye. Sangare. Don min na n'i sɔn cunna, Namu. n'o ye saya minɛ kɛ, n'u y'i ta ka na ɲɛgɛn na. Ayiwa. Su ko yɔrɔ la. Allahu akbar. Ala kira ko hali ni lahara ko kun ye nkalon ye. Namu. A ko su koli gɛlɛya kama ko mɔgɔw kun kan ka sira la ɲɛ k'Ala bato. Tiɲɛ. U bɛna su sigi ɲɛgɛn dingɛ da la. Ayiwa. Komi ɲɛnama. K'a kɔnɔ bisi bisi. Allahu akbar. Aa, i yɛrɛ ɲɛnama bi don ɲɛgɛn na i yɛrɛ ye. Hali ni mɔgɔ senkan mɛnna ɲɛgɛn da la, i bɛ selila ka lamaga lamaga. Wala i bɛ mankan bɔ. Mais nin don, bolo wɛrɛ bi don n'i ye dingɛ na. Nin don, bolo wɛrɛ bi don n'i ye ɲɛgɛn na. Ka t'i sigi kabini da la k'i kɔnɔ bisi bisi. Bolo wɛrɛ. Gorobinɛ bi ban yan de. Kamalenmaya bi ban yan. Walahi. Sangare. Muso, gorobinɛ i yɛrɛ ye kɔnɔ minnu don i cɛ la. I ye kɔnɔ minnu don i tulo la. Ayiwa. Bugulu, i ye minnu don i kan na. I ye minnu don i cɛ la. E yɛrɛ bolo de y'a don. Bolo wɛrɛ b'a b'u la. Aa belebele. Morikɛ yɛrɛ ye baga minnu don a cɛ la. Namu. Bolo wɛrɛ b'u bɔ. Walahi. Walahi jeune ka sendiri juru. Bolo wɛrɛ b'a bɔ. Min t'a yɛrɛ bolo ye. Sangare. Wallahi sew bi ban, se bɛ segin setigi ma. Wallahi. Fangaw bi ban, fanga bɛ segin fangatigi ma. Tiɲɛ. Asilamɛw yanni an ka dɛsɛ an ka segin Ala ma ka baara ɲuman kɛ. Sangare. Nin don dɔ bɛ yen. Walahi don dɔ bɛ yen. Nin don. Namu. N'u y'i kɔnɔ bisi bisi. O bɛna ji bɔ i kan. Ayiwa. Su bɛ kulonkɛ dɔ kɛ. A ye sabali sa, a kana ji kalama bɔn ne kan. Ne farikolo kɛ mɛ i n'a fɔ wolo bɛɛ bɔ mɛ ɲɛnama na. Ka tila ka misali turuturu ni sikun bɛɛ lajɛlen la. Ka siri ji bɔn ne kan. Ne bɛ i n'a fɔ ɲɔna. Ne farikolo fan bɛɛ ye joli kɛnɛ ye. A ye hinɛ na sa. E bɛ mɔgɔ min wele ko ka hinɛ i la, o de ka ɲi mɔgɔw ma k'a y'a tereke. Sangare. Janfa dɔw bɛ na walahi. Walahi. E b'i balimakɛ wele. Ɛ Bakari, e bɛ sɔn ɲɛnɛ la wa? Bakari hinɛ ne la sa. Bakari miiri ne sa. Bakari yɛrɛ kulo tɛ mankan na. Ayi. Bakari ka mɛn ko Seydou a y'a tereke kojugu. Walahi. Allahu akbar. Sangare. Nin don, o bɛ ji bɔ i kan. Diɲɛ na e b'i ko cogo min ka di ye, dusi la, worobinɛ la, kɔlɔnji la, pɔnpeji la, ji kalaman na, ji wɔlɔkɔlen la, ji sumanen na, furaji la. Diɲɛ na cogo min ka di ye, mais nin don b'i ko o t'i ɲininka ji barika la. Ayi. Ɲininkali tɛ yen. Nin don, bolo wɛrɛ de b'i tereke. Walahi. Bolo wɛrɛ b'i ɲɛ ko. Sangare. Asilamɛw ni makari ye. Walahi. N ko bolo wɛrɛ b'an ɲɛ ko. Eh, E bɛ segin setigi ma bilahi. Sangare. N'o kɛra dun, Namu. n'u y'i ko k'i jɛ, u bɛ n'i don kasange la. Allahu akbar. Kasange. O n'an ka burudo tɛ kelen ye. Ayi. Walahi o n'an ka bazin tɛ kelen ye. Ayi. Walahi o n'an ka veste tɛ kelen ye. Ayi. Fani laban ye kasange ye sa. Walahi. Muso min ye dilan tigɛ cɛla ko uniforme. O muso dangatɔ laban ye kasange ye. Walahi. Mori jugu min ye tiɲɛni kɛ. Namu. Ka bazinw zan namara la. Ah. Ani nkalon la. Namu. O mori jugu laban ye kasange ye. Walahi. Ah, faama so veste tigi. Namu. A laban ye kasange ye. Sangare. Fandaw a ye kun n'a ka fandaya ye. Ayiwa. Ni président sara. Namu. O b'a don kasange la. Siga t'a la. Mɛtiri kelen dɔrɔmɛ 60 Walahi. 70. Eh. Ni fandani kulekule sara. Namu. A bɛ don kasange la. Siga t'a la. A bɛɛ fani ye kelen ye. Walahi. Faama ni fanda différence ye jumɛn ye? Aa debora i tɛ yen. Sangare. A ye kun n'a ka fandaya ye. Ayiwa. A ka kira ye fandanw ka fanda de ye. Wasali. A balola ka sa. A ma Walahi. mɔgɔ sɔrɔ. Ka balo a yɛtɛmɛdennama ka sa fandanama. Ayiwa. Sangare, Sangare. O ma dɔ bɔ kira ka fanda kira ka kiraya la dɛ. Ayi. Seydina Ali balola fandaya kɔnɔ. Namu. Ka sa o kɔnɔ. O ma dɔ bɔ a la dɛ. Ayi. Mais anw ko f'an ka wari sɔrɔ k'a sɔrɔ an ma se yɔrɔ dɔ la. Allahu akbar. O ti ɲɛ dɛ. Ayi o A tɛ. kana jigi da wari kan k'a to denmisɛnya la. Ah. A b'a ɲini dɔɔni dɔɔni nka a kana Ala deli a la dɛ. Ayiwa. Sangare. Wari sɔrɔli waati b'a la. Han. Wari dama tɛ dɛ. Bonya bɛɛ sɔrɔli waati b'a la. Allahu An ka kira bangena. Namu. Arabili awali tile 12. Ah. N'o ye dɔmɔkalo ye. Ayiwa. Ka bɛn samakɛlɛ san ma. Namu. Nabila Isa bangelen san 570. Aha. Makan dugu barika ma. Sangare. Namu. A ba sanuma ye Seyida Amina. Aha. A fa ye Abudulayi. Namu. Abudulmutalibu mɔden don. Aha. Wahabu denmuso Aminata denkɛ don. Walahi. Makankaw den ni Madinɛkaw denkɛ don. Tiɲɛ. Misiw den don. A bangena nin kalo ka bɛn ntɛnɛn ma a tile 12. Sangare. Mais Ala m'a fɔ fiyewu ko nin ye kira ye. Ah. Fo san 40. Allahu akbar. Munna Ayiwa. Sangare. o tɛ diinɛ ko ye dɛ. Ayiwa. Bamanan laada yɛrɛ la. Namu. Denmisɛn ka bonya dɔ sɔrɔ. Ah. Denmisɛn ka karama dɔ sɔrɔ. Ayiwa. Sira min k'i ɲɛ. Ah. Ni na a m'i bila i b'a bila. Ayiwa. Ah belebele wulibali. Denmisɛnnin san 20. Namu. A millionnaire. Ah. A fa ta tɛ a ba ta tɛ. Ayiwa. Ani miliyɔn ma taa ka bɔ a bolo. Ale b'i kɔ don miliyɔn la. Siga t'a la. Sangare. AJ bɛ k'o la. Ah. Waatinin dɔ bɛ yen pour que ka bonya sɔrɔ. Ayiwa an hakili sigi. Waati dɔ bɛ yen pour que ka bonya sɔrɔ. Walayi ale ma Ala wele tile kelen Ala k'a sɔn miliyɔn la. Ah. Ayi ale mago tɛ miliyɔn la. Walahi. Ni Ala y'a d'a ma a banna mais ale mago t'a la ale ku mɛn n'a yɛrɛ ye. Sangare. Ne yɛrɛ bolo nin ye ne ka fierté de ye. Walahi. Ne ye fantan ye wa n bɛ ka n ka diinɛ baara tiɲɛ. Tiɲɛ. Wa n b'a kan wa n ka denbaya b'a kan. Sangare. Wa an bɛ s'a kan. Walahi. N'u ko Ah, fantan belebele. tɛ se k'a kɛ ne ye fantan ye. Atakbir! Allahu Akbar. Atakbir! Allahu Akbar. Summa takbir! Allahu Akbar. La ilaha illallah! Muhammad Rasulullah. Don dɔw Don dɔw tɛmɛna Bamakɔ yan. Wallahi. Ne ni n ka denbaya an ye seliba kɛ, an ma kini sɔrɔ k'a dun. Allahu akbar. Juruden. Han. Ahan. Ayiwa. Mais ne ko n ka denbaya ma, u ka to Ala kɔ. N'i bɛ Ala nɔfɛ, i bɛ sɛgɛn, mais walayi, n'i ma Ala janfa, Ala t'i janfa. Siga Ne t'a la. fɛ yen bi, ne bɛ dépense min kɛ, i b'a dɔn k'a fɔ Ala ko ye tiɲɛ ye. Wallahi. Sangare. An N y'a ti baara seere. la, n ti moriya kɛ, Sangare. mais foyi tɛ n na, hali miliyari 100 kungo mana na, a bɛ kɛ. Siga t'a la. Moriya tɛ dɛ. Ayi. Ayi, mali kana lillahi kana la. Siga t'a la. A kɛ Ala, Ala b'a kɛ. Wallahi. Maa dɔ ko ka di Ala ni maa bɛɛ, n'an k'o fɔ a ye dɛ. Sangare. Fanisiri. Han. Être généreux. Oh. Tɛgɛ cɛ a kunkolo la dɛ. Ayiwa. Sangare. Fanisiri ko ka di Ala ye, Ala ka danfɛn bɛɛ ye. Han. I ye fanisiri dɔn wa? Ayi. Mɔgɔ min bolola bilalen don. Allahu akbar. N'a ye 20 sɔrɔ, ani fantanw bɛ jɛ o 20 la. Tiɲɛ. N'a balimaw bɛ jɛ o 20 la. Hali ni banna la, ani bɛ jɛ a la. Ayiwa. Est-ce que i ye kuma in faamu? A faamuna. Fanisiri. Kira ko fanisiri ye yiribolo dɔ ye. Naamu. Yiribolo min n'i y'a minɛ ka taa, i bɛ taa jigin a ju fɛ. Ah. N'a ju turu mɛ alijinɛ firidawusi la. Ah, belebele. Jannatul mawa. Eh, Ala ka. Sangare. Mɔgɔw ka alijinɛ. Ayiwa. Mais bakilu dandala ko la o. Han. Foyi t'e kun 100 kɔ, tiɲɛ don. Ayiwa. Mais dɔ nana sisan ko fi sabililahi. Naamu. Kɔngɔ bɛ na, gɛlɛya bɛ na, i y'a dɔn ko kɔngɔ b'a la. Ah. Delikɛla tɛ dɛ, kɔngɔ de b'a la, i y'o dɔn. Ayiwa. Ale 50 b'ale bɔ. Naamu. 100 b'e kun. E kɛmɛ ka 100 mara ko sini isan ye sɔgɔ. Ah. Sabu su in na, mɔgɔ minnu kan ka sa, e yɛrɛ bolo, e t'olu la. Allahu akbar. Ah, N'i belebele. y'a dɔn k'a fɔ i bɛ sa su in na, Naamu. i bɛ 100 ɲini. Wallahi. Sangare. Bakilu dan tɛ saya la. Bakilu dan b'a la k'a fɔ an bɛɛ bɛ sa. Naamu. Mais tɛgɛma gɛlɛn dan t'a la fiyewu k'a fɔ k'ale bɛ sa su in na. Siga t'a la. N'a sara, a bɛ bala a la. Wallahi. Ne tɛ a pɛrɛn don kan. Eh, a ma Mais fanisiri ko m'a di ko sini bɛ Ala bolo. Tiɲɛ. Sangare. A ye to an ka kɛ fanisiri ye. Ayiwa. Aa, n'i y'a di, Ala b'a di bi. Wallahi. N ko n'i y'a di, Ala b'a di. Tiɲɛ. Ne bɔra yan ka taa wajuli kɛ Kucala. Naamu. U ye n wele ko n ka na sanayɛlɛ wajuli la. N taara. Ayiwa. Karamɔgɔ, a kɛra cogo dɔ la, u ye ko dɔw kɛ, u bolila. Naamu. O ma kɛ baasi ye. Ayiwa. N taara, n ye wajuli kɛ. Naamu. Sanayɛlɛ wajuli heure 5. Han. Su kelen. Allahu akbar. Ne kelen bɛ mikoro la, wajuli banna yen. Naamu. Ne bɔli Kucala ka se Bamakɔ yan, passé 20 den kun. Han. Wajuli banna heure 5 wajuli. Allahu akbar. Karamɔgɔ Allahu akbar. déplacé ka na. Eh. Dɔrɔmɛ 20 den kun. Ayiwa. Ne sira k'Ala wele, n ko Bamakɔ sɔrɔ cogo. Naamu. Ala ko baasi tɛ, ko Bamakɔ bi sɔrɔ. Ah. Mais k'a bɛ kɛ baara ye dɔɔnin. Sangare. Ne kɔni tɛ baasi ye. Naamu. Ne ye Ala wele min kɛ. Ah. Dugu jɛlen, mobili dɔ nana ne ta. Naamu. K'a bɛ ne bila Bɛlɛkɔ. Ah. Ne ko alhamdulillah. Ayiwa. O ye n bila Bɛlɛkɔ. Naamu. N sera yen, cogoya tɛ yen bilen. N nana sɔrɔ ko mobili taara Bamakɔ, mobili taara. Ah. Ne k'u ma n ko mobili tɛ yen ka taa Joyila wa? A ko mobili tɛ yen ka taa Joyila. Ayiwa. N k'o tɛ baasi ye. Mais passe yɛrɛ tɛ n kun, hali 20 tɛ n kun. Han. Ne ye n sigi sisan ka n sɛmɛ Ala la. Allahu akbar. Bɛlɛkɔ ka dɔ bɛ yen, Dibisoko feerela don. Eh. N taara o fɛ ka taa foli kɛ. Ayiwa. N ko n kan ka taa Joyila, mais n ko mobili tɛ yen. Naamu. O yɔrɔ bɛɛ ko e karamɔgɔ ko jɔ ko n bɛ t'i bila sisan. Ka Han. mɔgɔ wele o yɔrɔ bɛɛ ka essence ko n kana na Joyila. Allahu akbar. Ne nana se Joyila. Naamu. O gɛlɛya n'o ɲani kɔnɔ. Ah. An ye wajuli kɛ Joyila su fɛ. Ayiwa. Moriw ye poison kɛ ne kɔnɔ k'u bɛ ne fa. Eh. Sangare. I ye Ala, i ye Ala ye wa? Gɛlɛya fara gɛlɛya kan. I ye Ala ye sa wa? Sangare. Ayi, n'i k'i bɛ Ala fɛ f'a b'i tɔɔrɔ. Wallahi. O tuma mun kɛra? Naamu. Wajuli kɛra su fɛ ka ban, u nana dumuni ye ko an k'a dun, n ko n falen don. N Han. yɛrɛ ye malo don dɔrɔn ka boli. Allahu akbar. Kabini n'o kɛra, ayi, n ko kojugu kɛra. Eh. Ale kɔnɔbara bɛ ka funu ka taa. Han. An ko nin y'ale ka ko ban dɔ ye sa. Allahu akbar. O su 3 heures, Naamu. 4 heures tuma, Ah. an bɔra Joyila. O kɛra. Kɔnɔbara fununen. Naamu. Ka na Bamakɔ yan. Ka na yafa ɲini mɔgɔw fɛ. Ayiwa. Ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka lahara taa biye ta. Allahu akbar. K'an sigi. Eh. K'an t'o degun kɔnɔ. Naamu. Aventurier dɔw wele ka bɔ jamana dɔw kɔ kan. Ah. Jamana 50 kɔ de ye weleli kɛ k'a bɛ cogo di. Allahu akbar. Mais n y'a f'u ye, n ko ni Ala mago b'a ka diinɛ yɔrɔ dɔ binni na sisan, Naamu. a bɛ Ale fa. Han. Ni Ala mago b'a ka diinɛ wulili la, Naamu. Ale bɛ dɔɔnin k'a bolo yan. Wallahi. Sangare. Ala sɔnna, ne ye nɔgɔ min bɔ n kɔnɔ, a bɛ lɔgɔ fa. Allahu A tolen duguma, akbar. a bɛ ka tobi komi a bɛ tasuma sanfɛ. Han. Ɔ, o mori ninnu, est ce que olu ye silamɛ ye? Ayi, olu t'a Bon, dɔn. n'a fɔra ko mori kafiri, mori kafiri, Naamu. a bɛ wuli k'a bɛ Ale fa. Ah. Mais mori min bɛ sɔn ka fura kɛ karamɔgɔ kɔnɔ, Naamu. wajulikɛla kɔnɔ, o ye silamɛ dɔ ye wa? Eh, ale tɛ silamɛ ye. Mais n ye diinɛ tiɲɛ fɔ ka tila ka kɔrɔlɛ da, n k'u ka sɔsɔ. Ayiwa. Maa ma sɔsɔ, mais k'u den kana fura kɛ n kɔnɔ ko an k'a fa. Sangare. Ɔ, ne y'a dɔn don fura kɛ don kɔnɔ, n ko tiɲɛ na, n ko Ale ma mɔgɔ sago fɔ. N'o tɛ ne kun y'u ta fɔ. Naamu. Fura tɛ kɛ n kɔnɔ. Ayi, fura kun tɛ. Olu tɛ dɔwɛrɛ la ko jɛnɛya bɛ bɛn kɔ. Sangare. Namara bɛ bɛn. Ayiwa. Sonyani bɛ bɛn. Dangadenya bɛ bɛn. Mais k'i k'i janto asafurulayi la. Ah, Olu b'o de kan. Ayiwa. Bon, ni mɔgɔ min y'o b'o la, Namu. k'u k'a ɲini k'i bɔ yen dɛ. Wallahi. Ala k'an bɛɛ Ah, sɔn. bawa. Amin ya Rabbi. Don min n'an ye wajuli k'aw fɛ ɲamana yan, Namu. n'a ka karamɔgɔw kɛra tiɲɛ kan, Ah. minnu kunna wolo k'u kunkɔrɔta, Namu. minnu kɛra nkalon kan, Namu. minnu malo k'u aw tigɛ o la fo ka diɲɛ wuli a tɛ dɔ la. Allahu Sangare. akbar. Aa, o don dɛ, anw ka Sangare. yɔrɔ ta bɛ ten de. Ayiwa. N'an nana wajuli la sigida la, Namu. n'a ka sigida dɔnnibaw bɛ tiɲɛ kan, Ah. n'a alimamu bɛ tiɲɛ kan, Namu. n'a karamɔgɔw bɛ tiɲɛ kan, Ah. an bɛn'u kunkɔrɔta k'u bonya yɛrɛ diɲɛ bɛɛ la. Wallahi. Ka danaya da o kan. Sangare. Siga t'a la. Mais n'u kɛra nkalon kan yan, Namu. an bɛna aw tigɛ o la fo ka lahara se a tɛ dɔ la bilen. Sangare. Belebele. Sabu n'an ye tiɲɛ yɛrɛ fɔ, olu bɛ ka min fɔ yan n'o fana fɔra, aw b'o dɔn ka kɔrɔ. Tiɲɛ. N'a y'o gɛrɛ anw ka anw da la, Ayiwa. anw dun b'an da f'u ɲɛna k'an sigi ko k'an sɔsɔ, Namu. a dun tɛ se ka wuli ka bɔ an nɔ na. Ayi, a tɛ se Sangare. bilen. Ala k'an bɛn sababu. Amin ya Rabbi. O tuma minnu nana ni dɛmɛw ye k'a daminɛ boisson na fo ka na jiw la, Namu. ka na wariw ni tew la, Ah. Ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ ye. Amin ya Rabbi. Ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ ye. Amin. Nka ɲɛ bɛ min na k'a kɛ, n'a ma se k'a kɛ k'a sababu kɛ a seko ye, Ala Amin. ka hɛrɛ k'an n'u ye. Amin ya Ala ka hɛrɛ Rabbi. k'an n'u ye. Amin. Mɔgɔ o mɔgɔ bi, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Amin ya Sijan Rabbi. ni kɛnɛya, Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. Amin ya Rabbi. Baarakɛyɔrɔ, Ala k'a ji di, Amin. Ala k'a kɔrɔta, Amin. Ala k'a ji di, Ala k'a Amin. kɔrɔta. Amin. Amina ko fɛn o fɛn b'an na, Ala k'a bɛɛ dilan. Amin. A y'an kanu Ala kama, an yɛrɛ y'a kanu. Ya Rabbi, Ala k'an bɛɛ kisi. Amin. Kira hɔrɔma kama, Amin. sigiyɔrɔ in yɛrɛ kama. Amin. Bi jahi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Salim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sangare. Ala k'i sara. Belebele.